Kan jumɛn bɛ yen nɔ? A ma foyi tɛ. Ok, e kun ko k'i mago bɛ n na, ne dun bɛ fɛ ka bɔ, n pressé don dɔɔni. E mago b'i la, tu sais, n yɛrɛ bɛ ka maloya k'a fɔ quoi. E ka maloya yɛrɛ? Ayi, a t'o kun bɔ. Cɛ, ne ni Zara ka ko de don quoi. E ni Zara ka ko? Kalo damadɔni filɛ nin, n bɛ k'a wele, a tɛ ka n ka téléphone ta. Mais e ne n'a sɔrɔ, o kɔrɔ i ma ne yɛrɛ bonya, i y'a faamuya? O Zara, i ta kɛ n ka cɛ, a b'i bolo pour le moment, i profiter. Ne kɔni b'a dɔn, ne bangali ye cɛ min ye dugukolo nin yan, cɛ tɛ ne ta ta. N bɛ mun f'i ɲɛna, i b'i ka Mais ne ta ta ne i ka wagati kɛ. O Zara, i bɛna i ɲɛ la. Modi ninnu. N'a fɔra ko tiɲɛni kɛra ne fɛ yen, ne jɛɲɔgɔn ma sɔrɔ mun ye ne bilasira. Tiɲɛni ka kɛ e binna fɛ yen, ne bɛ se ka ko kɛ, ne ma se k'o kɛ. Aa, ne hakili la ko nafa t'an ka sigidaw la dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Tiɲɛ yɛrɛ la, Buwa Kalifa ma n bonya. A m'i bonya. O de y'a to n ye n senna sumaya ka ko la dɔɔnin. Kalifa, ni ce. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi t'a la. Denbaya dun? I yɛrɛ dun? N'i wele baasi tɛ, parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ci bila i ma, fo ka na se filanan ma, fo ka sabanan bɛɛ bɔ a la. Mun y'o kɛ, Kalifa? Aw b'a dɔn bɛɛ dɛ, aw balimamuso kelen de ye ne ye. Hali ne ye ci bila an kɔrɔkɛ ba ma, o bɛ na kuma tɛ i ma. Kana to k'i mabɔ n na, a man di n ye. Dɔgɔmuso, o y'i jo ye. N'Ala sɔnna, siɲɛ wɛrɛ n'i ye n wele, n bɛ n'i ka wele jaabi. A diyara n ye. A kɛra cogo di? Nka i wele kun t'o ye dɛ. I wele kun ye Mami ko de. Kalifa, mun y'e bila e ka Mami gɛn ko barisa ko Mami ye kɔnɔ ta? Kalifa, a ma diya n ye dɛ. Ni Mami jiginna kɛnɛ ma sa, a bɛ kɛ cogo jumɛn? I kun k'a wele, a kun ka na ne fɛ yen nɔ. Furu de fɛn bɛɛ ye. A bɛ se ka na ne fɛ yen, foyi foyi t'o la. Mais e bɛ Mami gɛn a kɔnɔma fa, ni Mami jiginna kɛnɛ ma, a bɛ kɛ ɲɛdi. Kalifa, n'i ka wulujugu faga, dɔ ta bɛ k'i sini dɛ. O t'an si ka laɲini. I bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ka Mami nati so kɔnɔna la, Mami ka jigin so kɔnɔ, o fɛɛrɛ tigɛ. Kalifa, ne b'o de ɲini i fɛ balimaya la. Ee Dili, n'i ka kuma mɛn. Ee Ala, Bɛngali, o min filɛ nin ye, Zara ye kuma in ɲɛfɔ ne ɲɛna. Bɛngali, e ye Zara mɔgɔ foya minɛ de, parce que Zara ye ko bɛ nɔgɔya e bolo. Aa, a ma nɔgɔn dɛ. Sinon e kɔrɔmuso ka ko ne min la, Zara dun yɔrɔ t'o la. N'i bɛ mɔgɔ fɛ, Zara ka foyi t'o la. Mais déjà e y'a yira Zara la k'i kɔrɔmuso de ka di ye. Zara dun fana tɛna se k'a ta lafili ɲama na. Zara, Zara, a kɛra cogo di? N bɛ k'i wele, i tɛ téléphone ta, n bɛ message ci ma, i tɛ ka message jaabi, a kɛra cogo di? I ka téléphone salen de b'o la. I mana sɔrɔ ne occupé don. Hali ni occupé don kɛ. Zara, ni jɔn ye? Han? Zara. Bébé, n kun ye Bengal. Ah mais cɛ, i fana sa. Ni fɛn dɔ b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Non, n ka cɛ, ne de tɛ, ne de tɛ, ne mago bɛ Zara de la, ne de tɛ. Ni mun ka di ne ye dɔrɔn, n'i nana mɔgɔ ni mɔgɔ jɔlen sɔrɔ, n bonya, faut me respecter. Non, ne de tɛ o, ne mago bɛ Ne b'a Zara la, dɔn, ne mais mago bɛ mun na, ne bɛ fɛ o de mais ne kɛ. ɲɛ b'a la, e nana sɔrɔ i n'a jɔlen don. Mais i b'a to fɔlɔ, n'i n'a bɔra kɛrɛfɛ, i bɛ sɔrɔ ka mun ka di i b'a i b'o fɔ. Mais e ne n'a sɔrɔ, o kɔrɔ i ma ne yɛrɛ bonya. I y'a faamuya? O E ma ne Zara, yɛrɛ bonya. i ta kɛ n ka cɛ, a b'i bolo pour le moment, i profiter. Ne kɔni b'a dɔn, ne bangali ye cɛ min ye dugukolo nin yan, cɛ tɛ ne ta ta. N bɛ mun f'i ɲɛna, i b'i ka Mais ne i ka ta ta wagati ne kɛ. Ee Zara, Zara, e sɔnna ka nin kɛ ne la. Zara, e sɔnna ka nin fɔ ne ma. E Zara, m'i miiri, m'i miiri ko caman tɛmɛra an cɛ. Zara, a fɔ k'e sɔnna ka nin kɛ ne la, et puis ka ne falen cɛ wɛrɛ la. N bɛ taa n'o sɔrɔ yen, fo b'a yira n na k'a b'o fɛ ka tɛmɛ n kan. Ni kuma fitinin dɔrɔn fɔli, ni kuma fitinin dɔrɔn, fɛn min ne yɛrɛ man t'a dabɔ kɛlɛ kama yɛrɛ, parce que ne kɔrɔmuso y'a fɔ n ye dɔrɔn, ne dimina, ne ko n b'o fana f'a ɲɛna, ja ale ta ka jugu ni ne ta ye. E Zara, e min miiri k'a fɔ ko ne bɛna kɛ ne muso ye don dɔ la. Zara, e min miiri k'a fɔ ko don dɔ la an bɛna kɛ denbatigi ye. Nka Mami ko in, mɔgɔ mɔgɔ ye ne lasigi ka kuma fɔ n ɲɛna, ni Ala t'a fɔ n ɲɛna, nka komi e ye dɔgɔmuso ye, n tɛ ba i bolo. Nka fɛn min ye Mami sigilen ka na, aa. N dalen t'o ko la dɛ, sabu mɔgɔ tɛ sugunɛ kɛ bama ka bɔ la ko kin. Mami ka ko in, a taara ka ne yɛrɛ bolo da, parce que a ye n danbe bɔ n na dugu in kɔnɔ. Mɔgɔw ka danaya dannen bɛ n kan, nka a ma si, a ma fɔ aw si kɔ. N ye bɛɛ lajɛlen bila ka kanga da Mami ye yanni an ka se nin ma, nka bi a taara ka n bolo da. Ni Ala sɔnna, ne kɔni ne tɛ segin kɔ Mami ko in na dɛ. Nin ye ne ka décision laban ye Mami ko la. Ne y'a gɛn, a kunnadiyalen n y'a gɛn, sinon n tun bɛ fɛ ka n'a ba de bɛɛ gɛn. E Kalifa, ji mun bɔnna ka ban, cɛcogo t'o la sa. Diɲɛnatigɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ erreur kɛ. Mami ye den musomannin de ye, n'a y'a gɛn ka taa, a mana jigin kɛnɛ ma, o conséquence ka jugu ni nin bɛɛ ye dɛ. Mɔgɔ i bɛ don dɔ kɔlɔn sen don min ɲɔgɔn ye, o kɔni ne bɛ ne fɛ ka ci. Ne yɛrɛ ye mɔgɔ bila ka Mami ɲini dugu in fan 14 bɛɛ, ne m'a ye. Ni bolo fununa, a bɛ d'a tigi de kɔrɔ. An ka miiri halisa. Ee Jeli ka kuma ye tiɲɛ, baasi t'a la. Ni Ala sɔnna, an b'an hakili jagabɔ nin ko la. Ne bɛ sira ɲini. Baasi tɛ. Zara ye min miiri an ka ko na dɛ. Zara, Zara, a ko tɛ bila tan. A bɛ kɛ cɛ min na dugu kɔnɔ, o tɛ ne ba Bɛngali, o tɛ ne Bɛngali fewu fewu. Mais Zara, i ye kɛlɛ daminɛ de. Zara, cɛ a bɛ kɛ cɛ min na, o tɛ ne ye. I bɛna ne ni muso ye ɲɔgɔn fɛ mun su ka fisa ni ɲɛnama ye. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, o kelen kɔni n m'o dɔn. Ayiwa Nɔsi, baasi tɛ. N'i y'i wele, juguman tɛ. Komi n ye Kalifa wele k'o ta fɔ ye, n'a fɔra a bɔnmuso kelen de ye ne ye. Ɔ ne bɛ se ka kalo 1, kalo 2 kɛ an tɛ ɲɔgɔn ye, yalima o kɛ? N y'ale ta fɔ a ye, ka tila ka mamiko ci mun bɛ yen, ka Ala ni kira ta fɔ ale ye. Mais an bɛ nin bɛɛ fana la, o i welekun jɔnjɔn, musoko in dun, n buramuso ko in dun, Nɔsi. N bɛ ka jateminɛ. Nɔsi, i kalanna, ça c'est vrai, baara ɲuman b'i bolo, nka si bɛ ka birinti. N'i ma muso ta, mɔgɔw b'i bila mɔgɔ na suguya dɔw fɛ dɛ. C'est pas joli à voir. An fa ka tabiya tɛ, an ba ka tabiya tɛ. N bɛ fɛ k'an buramuso ye, ou bien fɛn tɛ yen? Non, fɛn bɛ yen, dɔ bɛ yen. Dɔ bɛ yen? Awɔ, dɔ bɛ yen. Ayiwa, n bɛ fɛ k'a ye. N'Ala sɔnna ma. Fo n fɛ yen. F'i fɛ yen, n bɛ taa yir'i la f'i ka so. Kosɛbɛ. Ok, baasi tɛ. D'accord. O diyara n ye. Ok. Donc n b'i bila yan nɔ. N taara grand sœur. I wele kun kunba kun ye. Wele diyara n ye kojugu. Ala k'a ɲɛ ka Merci d'an ma. beaucoup, awɔ. Si. Merci, awɔ. Dili, ça va? Kan jumɛn tɛ yen? Ko ka ɲi nɔ. Ayi, tunu ta ye ko maliwari. Eh, ayi ma tunu. Baasi Ni tɛ ye n yen. yɛrɛ bɔtɔ ye salon na de sisan. A bɛ ka wusaya kɔni. Awɔ, Marché bɛ yen. alhamdulillah. Dɔɔni dɔɔni. Tabarikala. Ne yɛrɛ mako kun b'e la o, Dili. Eh, o ka di. Eh, ayi juguman tɛ. Ayiwa. An dɔgɔnin ka ko de don. Komi ɲɛ b'a la tile 2 in na. Ɔ, a ni Zara bɛ ka ɲɔgɔn fréquenter. Kelen jɔn? Nɔsi. Ɔhɔn. Bon, n dɔgɔnin ka ko ka gɛlɛn ma kojugu. Déjà a bɔra relation dɔ la, o ma ɲɛ. I b'a dɔn sisan cɛ ninnu ka kow kuma ka ca. Ni dɔgɔkɛ kɔni bɛ sɛbɛ la, a ka ko sɛbɛ kɛ. N'a bɛ kulonkɛ la fana, tiɲɛ yɛrɛ la, a ka di ne ye n'a bɛ kulonkɛ la, u ka ɲɔgɔn to yen nɔ. Gafu, tabarikala, i dan ka nin fɔ ye. Ne bɔtɔ filɛ Nɔsi yɛrɛ bilasirali la sisan sisan. Ah, ok. N'a ni Zaraw de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne bɛ Ala de fo ka waleɲuman dɔn. E y'i ta kɛ, a tɔ tora ne ta ye. Ok, komi e ye dɔgɔkɛ don, i bɛ se ka kuma a ye. A ka di n ye i k'a lasigi ka kuma a fɛ. Parce que ne dɔgɔnin fana ka ko ka gɛlɛn ma kojugu. U fila bɛɛ ka ko ka gɛlɛn ma, mais manamana ko sugu dɔ kana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ, a kana kɛ tigɛnna ye. Awɔ. Nafa t'o la. Ok. N y'a faamu. K'an bɛn o la. An b'a kɛ ten. An b'a kɛ ten. Ka fiɲɛ.